Sungano nitimo Nam Anya soro anga mogobaw ana bimbaw olu ye fɛn ba de labɛn ka bila an ye. I ye tiɲɛ fɔ. I n'a fɔ jumɛn? Suyɛni dingani ka taa laban kɛ ni jɛnɛya ye. E ni ne kanu I ma foyi bɔ I da kɔnɔ sisan ni tiɲɛ tɛ. N'o y'a sɔrɔ olu tun m'o bila an ye bi kun tɛ e ni ne sɔrɔ ta. Awa tuma dɔ la ne bɛ miiri I ɲɔgɔnna muso ɲuman, muso dawulama, muso min jelima ka di I bɛ n bonya. Diɲɛlatigɛ ko o ko ni mɔgɔ b'a kɛ mɔgɔ kama I labɛnnen don ka bɛɛ kɛ ne kama. Ka tila ka n'a ye ko ne man ka se ma ni furu tɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la ko in bɛ n degun. Danbetigi de b'a fɔ k'a b'a degun. Kɔntɛ minnu t'u miiri danbe la olu b'a kɛ ko fosi. Ne bɛ ka siran. Mun ye? An ka nin jɛba in, nin diyaɲɛba in, a kana na laban ni janfa ye. Ne bɛ ka siran o de ye. Kana siran janfa ye. Ka faso ni bulonda to yen, I kana siran fosi ye. Awa, I ka nin kuma in diyara n ye kojugu. Aw musow, aw ka kefi o y'a sɔn min ka jan. N b'a fɛ I ka dugawu kɛ n ye dali masa kana janfa dusu k'o kelen latigɛ n kan. N b'o dugawu kɛ Ala kana k'an fila si ye an tɛ su na baro bila yan. E ko tɛ? Awɔ. Kena kai. Ay. Am şu sungalo. Tima. Na. Orbas tila. Bashtin. Yisigi. Sumo ben. Bashtin. Bastila ho. Tarasa. Sungalo iba kalama ko kelina toli. Abem akilina chaman bla mogola. Ita fe ga miri munna. Chelo. Mo go kuma info. Na ekote kuma korowa. Madala ne chen korodo. Tima. Na. Mina baro do biye. Abena nene bela jele nafa. Ngera dondo. Zozani. Ale willa so manda fe. Ka beta fe yini.
yaasa ka n'o da denw ma. Suruguba fana wulilen sɔgɔmada fɛ. Ale ye tiɲɛ da. Nka buguri y'a yira a la k'a fɔ o don tile man d'a la abada. Zuzani ye bɔkan kɛ jumɛn ye? Ko fosi tɛ Ala bɔ. Suruguba fana ko janto yɛrɛ la o de kɔrɔcogo ka ɲi. Wara jibatɔ dɔ fana tun bɛ tu la. Ale fana wulile a y'a ɲini Ala fɛ Ala ka se ka sogo nɔgɔya ye. Ale k'o dun yaasa a denw ka se ka sin caman sɔrɔ cogo min na. I ma ninnu saba ye a bɛɛ lajɛlen bɔ kan olu b'u jigi sɛmɛ Ala de la. Kubama yɔrɔ ye jumɛn? U bɔlen ka taa fiɲɛkoloba dɔ de wulila. Zuzani siranna. A ye tuuni dɔ ye k'a bɛ boli ka t'i kun dogo ye yaasa ale na kisi cogo min na. A taar'i dogo yɔrɔ min na o ni wara jibatɔ in ka yɔrɔ cɛ man jan. A ma ɲɛ mun kɔ o y'o minɛ. Sentani o bɛ Ala deli yaasa Ala ka fɛn nɔgɔya ye cogo min na. Wa setigi fana ka Ala deli ye Ala ka se ka nafolo nɔgɔya ye cogo min na. A b'i n'a fɔ ne ni e ta in bɛ cogo min na. E ka Ala deli ye yaasa e ka ne sɔrɔ. Ne fana fɛn wɛrɛ de bɛ ne kunkolo la mun ni e fana tɛ kelen. I m'a ye diɲɛ bɛ tan. Baasi tɛ. N'i ka baro faamuya. Nka f'i ka dɔn k'a fɔ jija o tɛ dɛsɛ foyi la. Mɔgɔ ma n'i jija fɛn min na I bɛ nɔ b'o la. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. N y'o fana faamuya. Ne bɛ taa. Ayiwa. Hali n'i ma fɛn fɔ n ye n m'a dɔn ko sunɔgɔ bɛ ɲɛ la. Baasi tɛ. K'an bɔ su la. Amina. Fɛn suyanta tɛ yan koyi. Hawa, an na mɛ yɛrɛ de suɲɛ bi. Min da ka di la I k'i yɛrɛ tɔn ye mɔgɔ fosi tɛ kungo kɔnɔ yan nɔ. Aw bɛ fɛrɛ ka bin kan de. Tɛ n ka tafe bolo labila aw ye. N bɛ saya kɔrɔ dɔn ka n ka tafe bolo labila aw ye. Ja yɛrɛ ye muso ye koyi. Aw dun b'a la ka taa min? Karim de ko anw ma k'a ka misi de tununnen don. An bɛ ka yala k'o de ɲini kungo kɔnɔ. Baasi tɛ.
Niye niye wala niye Niamida kini mifa ikrobina tagada niye wala niye Sirigi adungara cogo sungalo ni mo fɔ koyi sungalo tima bɛ fɛ cogo min na I kan jigin kuma I b'a kalama k'a fɔ k'an bɛ Tima ninnu e tulo ma ni ko tima bɛ fɛ cogo min n'i y'a kɛ ne ye a tɛ bɔ ne kɛrɛfɛ kuma si awɔ ne y'i ka fɔta faamu sa nka yan de t'o kuma fɔ yɔrɔ ye n'i y'a dɔn I tɛ se ka taa fɔ Tima ye a to ne yɛrɛ ka taa fɔ Tima ye a ka ɲi sa ne y'i faamuya ne yɛrɛ bɛ taa fɔ a ye ka taa fɔ Tima ye k'i b'a fɛ wa ne yɛrɛ bɛ taa fɔ a ye ɔ n bɛna taa fɔ Tima ye sa k'i ko k'i b'a fɛ tiɲɛ yɛrɛ la jugu foyi tɛ maanifin na ni bana tɛ n'i yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka mun fɔ n bɛna mɔgɔ da don kuma na ten hey e cɛ lagalagatɔ I b'a la ka taa min ne ɲɛ yɛrɛ de y'a ye a bɛ k'a ta ne ala sa e bɛ Sali ta ka taa min ba Musa hey a ye ba ta Sali bɛ mun fɔ e ye Sali bɛ mun fɔ e ye lagalagatɔ Sali b'e fɛ yan Musa e bɛ Sali ta ka taa min sa ne y'a ye ne ɲɛ a bɛ k'a hey Sali to yen Sali mago b'e la wa Sali tɛna foyi fɔ e ye Sali to yen n y'a ye maliden ne yɛrɛ de ɲɛ y'a ye ne ɲɛ Sungalo non min mɛna k'i ɲini I y'i dogo ne la ka n'i sigi yan ne f'i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ ɲinibaga o y'i ka mɔgɔba dɔ ye a dun kɛra cogo di Tima tuma dɔ la mɔgɔ ka to I kelen na k'i miiri I ka kɛtaw la o bɛ mɔgɔ hakili lafiya kosɛbɛ mun dun bɛ ne bɛ k'i ɲini halisa ko kelen de la I n'a fɔ jumɛn Sungalo ni basa ma jigin miɛtɔ bɛ yɛlɛ
Awa, ne mago b'e la o. A dun kɛra cogo di? I kɔrɔmuso ka ko. A dun ye mun kɛ tuguni? A dusuma ka go kojugu. I b'a laɲini k'a lafaamuya waati mun na a tɛ sɔn ka wagati la fiyewu. Mari, e b'a dɔn Dakara ni a ka kuma man nɔgɔn. Kuma ni fitinin a dusu bɛ bɔ. Nka kaba a bɔra a cɛla dɔ in na ka na a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ yen o de y'a kɛ tan ta. I kɛ pewu ni n seginna ka bɔ yan n bɛ taa kuma a fɛ. O dun bɛna waati joli ta? A tɛ mɛn. I k'i muɲu ni n bɔra yan dɔrɔn ne t'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na. Baasi t'a la. N y'i ka kuma mɛn. E kelen bɛ yan nɔ e tɛ siran? Ayi i tɛ siran. Fini ninnu man ca. N b'o ko sisan sɔɔni dɔrɔn de yɛlɛ. N y'o faamuya nka i b'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ. N y'a mɛn. Ne bɛ na. Awɔ k'an fo. Antle. mun de bɛ e k'a ma ko e mako bɛ sɛ la an nana sɛ filɛ nin jɔnya fɔ aw ɲɛna sɛ bɛ bila bɔrɔ kɔnɔ. nin y'an yɛrɛ ka sɛ de ye ne ta de kun don ne y'a mara n y'a di Mɔkutari ma n k'an ka n'a feere. Salfuka sɛ de ye nin. n tɛ salfuta ye nin y'an yɛrɛ ka sɛ de ye. Oma suɲɛni dabila dɔ b'aw faga. Zonden ninnu ni salfuka sɛ de ye. An tile ka diya somɔgɔw kɛra baasi t'i la a dun kɛra fama ye. Kaja muso ka ɲɛ o ɲɛ f'a k'a sɔrɔ i bɛ cɛlasigiyɔrɔ la ne dun b'i nɔfɛ ne tɛ tulonkɛ ko la ne bɛ sɛbɛ de la. Fara ka bɔ ne la. Cɛ ninnu bɛɛ ye fasuka kelen de. I ka ko ninnu na. Ko ninnu sen ka bɔ ne la. Kaja ka ɲi ne y'a faamuya e tɛna ko foyi kɛ min bɛ ni dusu labɔ ne bɛ taa. Taa bɔ n fɛ. Ye tuguni. Mɔgɔ kolon.
Kɔrɔ I kun t'a la I ka Maru ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o kun bɛ sɔn ka wusaya dɛ kuma minnu bɛ ɲɛsira la ni ye nafigi den ye ne ma kan ka den ye dumuni kilela I ta sɔri kɔnɔ na figi den Tima. Kɔri basi t'i la? Basi t'i la. Nin de ye bɔtɔ ye min? E tɛmɛna ne sigilen na o. Yɔrɔ jumɛn? Ne tun bɛ kɔda la. Ne tun b'i ye koyi. Sisan ne ɲ'a dɔn ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n ka ko ma bɔ I bolo. Nka fɛn min bɛ ne Tima kan n'i tun y'a fɔ ne ɲɛna ne tun tɛ d'a la. Ko bɛɛ ye latigɛ ye maa tɛ taa k'i dakan to diyaɲɛ de don bi a bɛ ne de kan nka sini dangali ko la ne tɛ sɔn ye danga o ni ko min ye sɔrɔ o ye ne de sɔrɔ Tima ne yɛrɛ bɛ e ɲininka o Kajatu kun o ye balimamuso ye Matu kun o ye balimamuso ye Sirantu kun o fɛnɛ ye balimamuso ye a bila I kunkolo la ko ne sunkalo ye balimamuso 3 kɔrɔkɛ de n t'a fɛ k'i nɛgɛ k'i don ko la ko min laban ye ɲɛji ani dusukasi ye bi fɛ man di ne la o t'i n'a fɔ ko sini k'a tɛna diya n na basi tɛ n y'i ka kɔrɔfɔ faamuya nka n'i bɛ jɛn di yan n b'i ka bisɔnni kɛ ayiwa basi t'a la
Awa. Ina mahen kadi kudu. Claro. Iba kalama ko ne bɛ ka siran e ka ko de ɲɛ nin wagati laban ninnu na. Mun na? I tɛ taa so. N'i bɛ mɔgɔ bugɔ ko la don o don n'a tigi tɛ k'a dabila o jaabi ye jumɛn ye? A bɛ jɔ a tigi la. N'i bɛ ka mɔgɔ kɔrɔfɔ ko la n'a tigi tɛ k'a dabila o fana jaabi don. Awa o laban tɛ foyi ye fo kɔrɔfɔli ka jɔ a tigi la. N k'an ka baro kɛ ko fɛn bɛ taa. Awa. I ye kuma min fɔ i ye tiɲɛ de fɔ. Nka ne t'a fɛ e ka bugɔ kuma si n t'a fɛ e ka kɔrɔfɔ kuma si. Ne ko munna ni ne bɛ baro la e b'a fɔ sɔn ko ne ka taa so mun na? E ko hakilina don. O hakilina tɛ dɔwɛrɛ mɔgɔ min ka di ye. Ne ma deli k'an ka bugɔli la yir'i la yɔrɔ. Ayi. Ne ye bugɔra a bɛ bɔ ne la de. O de la ne t'a fɛ i ka bugɔ kuma si. Ɲaami. Awa. Ni mɔgɔ tun bɛ se ka ɲɛnamaya in ta k'a di mɔgɔ ma ne tun b'a ta k'a d'i ma ka sabu kɛ i ka fɛ yan'i ka diya n ye. Ne y'a sɔrɔ o waritigi t'i diya dugukolo ŋ'a ye sanutigi t'i diya diɲɛ fangabatigiw t'u diya cɛ min b'a diya diɲɛ kɔnɔ i b'o dɔn wa? Cɛ min bɛ Awa ɲɔgɔnna sɔrɔ. Muso ɲuman sɔrɔ ye damu ne quoi ka bɛn ne Awa ɲɔgɔnna fɛnɛ Ala t'o garisɛgɛ di cɛ bɛɛ ma. I ka nin kuma ninnu ka di ne ye sa. Awa kuma ninnu bɛ ka bɔ n dusukun de la o de la to kuma ninnu a bɛ diya i yɛrɛ ye. Muso ɲuman sɔrɔ ye damu ne n t'a fɛ foyi ka don an cɛ n ka laɲini tɛ. Ka di n ye ka to i kɛrɛfɛ sanga ni waati wa i kɔrɔmuso de don n'o tɛ ni nin tun kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye o tigi tun ka kɛ ne jugu belebeleba de ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n tun bɛ mɛn ka mɔgɔ min kɛlɛ yɛrɛ de. N y'a mɛn komi i ko n ka taa so n bɛ taa. O tɛ baasi ye. Ko n bɛ so fo. N'a mɛn. K'an m'u fo. Allah. Torai meni nema kangari da hey yala la ciao dong ta ila cia tane faradairila Kɔrɔ e m'a faamu ko fingo de ye kelen u mɛnɛmɛnɛ ko tɛ kelen te ciao dong ma furu kɛ furu kelen kɛ ne bɛ fagada yiri la yala ye
Bisa, mau balik lagi. Ante dina ngene ko. Kamu kan nyega biya. Ante! Amba! Somo! Basitila! Korbasite! Aba! Ibe ma fulu feke demay. Aba! Wallahi. Sofo! Yo ho! Why son nam de san? Nana style. Bitay dog ni dade ya. Oh? Duni zonga dola. Nika chokore. Ma bitay ban fula do ya. Awo. Mbila mako ni. Mtafe ka mashiri ka fudu, wa mtafe fudu maka fanya. Imo na juna bile. Ni makangare ke ka toka blokido. Musoro mana chetisi. Bi jarabi ala. Awa. Ye chimfo. Ni blokido. Ka sore glone no mo ko garela. Kati ko na di seri rola. Ora to blokido mo na ma kuma be. Konjanye ba la ila konjanye ba mama dora surula konjanye ba la ila konjanye ba mama dora surula konjanye ba delimani Njanye bahine bidilidela Nejanye ba la ila
kunjanye badelimani delimani kunjanye bayoneke delimani kunjanye bala ila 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 kunjanye ba Mamadu Rasulullah kunjanye badelimani delimani kunjanye bayoneke delimani. Jangan lagi ya barala. Oh, nyambe. Bijere. Yeah. Nera tu ini no. Ni ba fika ke mali président. Président yɛrɛ e ma kalan wa i bɛ burusi kɔnɔ fɛn e bɛ se ka kɛ président ye. I ye tiɲɛ fɔ président camanba de bɛ yen wa histoire la u ma kalan ɲɛmɔgɔya gulonnen don dakan de la nka n'i ma k'a ye n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ala y'a latigɛ mɔgɔ min kan n ka se k'an hakilina fɔ a ye i bɛ dɔ gɛn ka bɔ wo dɔ da la a taatɔ a bɛ wo in girin ɲɛmɔgɔya ye hakili de ye a bɛɛ tɛ kɛ ni dusu ye wa a bɛɛ tɛ kɛ ni nɛgɛni ye jamana in président n'i ye ne k'a ye ne b'a dɔn n kan k'a dilan cogo min nka dɔ bɛ n'a fɔ ko nin ye fantan ka kuma de ye n'i sigira a la k'i t'a dɔn k'a bɛ kɛ cogo min n'an ka wuli a bɛna e ka arroseur mun b'a kunkolo la. A tiɲɛnen de don n yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa dilan bi. A ye miniti saba dɔ la. Awɔ n y'a mɛn. N'an ka dɔ kɛ. Gari ɲɔ tɛ dɛ.